Bamakɔ ana lamini n'a bolobaradugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli ani tanu bɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma. Abdou Touré i k'a dɔn an sigira an ka kɛnɛ kan min ye tungarankew ka kɛnɛ an sigira kɛnɛ ka tandara. Abdou Touré i k'a dɔn dafa kunnafoni jumɛn bɛ bi. Karamɔgɔ Daba Tunkara an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn ka lamɛnbaga jɛrɛjɛkulu fo min ye y'a fɔ cogo min na nin kɛnɛ n'an sigila kan an bɛ kunnafoniw bɔ ka bin. I n'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnenw na maaw tun ye a ɲini an fɛ cogo min na mun bɛ tali kɛ katina ko gɛlɛya kan. Gɛlɛya min bɛ yen nɔ n'a kɛlen bɛ ka Maliyɛn mun bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n'a kɛlen bɛ ka bɛɛ lajɛlen gan i kamana na nin waati in na o gɛlɛyaw bɛ se ka furakɛ cogo min na an bɛ se k'a fɔ an ye dasumusumuniw kɛ an ye ɲininkali kɛ a ko kan min ye katina ko gɛlɛya ye an y'a fɔ a tun bɛ waati caman bɔ fɛn kɔni kun nana kɛ ŋɛni ye malidenw sen na nka wulikajɔ kɛla minisiri ɲɛmaa mun bɛ baara la nin waati in na Mukutari Wade a n'a ka minisiri caman u farala ɲɔgɔn kan walasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a ko la cogo min na. Min ye kibaruya ye o de ye k'a fɔ waati min na ni u ye nɛgɛjuru siraw di maaw ma ka tila ka internet siraw di walasa maaw ka se ka weleli kɛ ka u ka fiche individuelle ka se ka olu sɔrɔ an bɛ se k'a fɔ o waati kelen ni gɛlɛya dɔɔni bɛnna faransikaw fɛ yen nɔ nka u ma baara in kɛli bali ka jama de nana caya kan i n'a fɔ an kun ye a bisigi cogo min na o jama nana caya kan o kɛla sababu ye min ye baara in ye a nana sumaya kosɛbɛ sabula maa dɔw b'a ɲini i b'a sɔrɔ u bɛ waati jan kɛ k'a sɔrɔ a ma sɔrɔ. Nka mun fana ye kunnafoni ye ni an y'o fana sɔrɔ a ko la o de ye k'a fɔ bi an bɛ don min na i n'a fɔ bi kalata kura minnu bɛ yen nɔ ni olu kan ka kɛ jamana kɔnɔ olu ɲɛkɔrɔlaw la u kɛlen bɛ ka enrôlement kuraw k'olu daminɛ Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o mun tun bɛ yen nɔ an tun bɛ fɛ fana maliden minnu bɛ jamana kɔkan na o fana ka se ka don o kɔnɔna na sabula maa caman bɛ jamana kɔkan bi gɛlɛya min b'u kan o de ye katina ko gɛlɛya ye sabula a dɔw ta la i b'a sɔrɔ sɛbɛnfura minnu tun b'u bolo n'o ye passeport ye o passeport tun ma siri katina na nka katina bɔlen kɔ passeport bɛ kan ka kɛ biométrique ye kura min kan ka yɛlɛma o gɛlɛya b'u kan a dɔw ma se ka enrôler a dɔw bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ olu bɛ sigida minnu na u sigiyɔrɔ jamanaw na i b'a sɔrɔ n'u ka dugubaw cɛ ka jan fo ka taa fɔ a to ten o dɔ la tuma dɔ la i b'a sɔrɔ gouvernement bɛ mission min bila ka taa mission min na bali ka cun duguba kɔnɔ ka maa dama dama enrôler dɔrɔn sani maaw yɛrɛ ka bɔ a kalama sani kibaruya ka cari maliyɛnw ka lasigiden minnu bɛ yen nɔ ni o ye tɔn ɲɛmɔgɔw ye sani olu ka se ka ci lase bɛɛ lajɛlen ma o b'a sɔrɔ mission tala ka ban donc an kɔni bɛ fankelen ye kunnafoni ye fankelen fana ye laɲini ye ka ɲɛsin gouvernement ma k'a fɔ nin fɛn minnu bɛ yen n'a bɛ kɛ janko nin waati ninnu na a ka ɲini jamana den minnu sigilen bɛ jamana kɔkan na o fana sen ka don a la sabula jamana mago b'a den bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna na o ye kibaruya kunfɔlɔ ye kibaruya kunfilanan ye min ye karamɔgɔ Daba Tunkara a bɛ waati dɔɔni bɔ kibaruya in an bɛ k'a mɛn an bɛ ka tɛmɛ a gɛrɛfɛ o de ye 16e kɔnɔna na gɛlɛya min bɛ yen nɔ bi 16e n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ u fana sigilen bɛ diɲɛ jamana caman kan bi nka min ye Faransi bolo ye ka taa an k'a fɔ Europe yɛrɛ gɛlɛya caman bɛ yen nɔ sabula u ka président min tun bɛ Europe dugula Faransi jamana kan k'a fɔ ni o ye Bedi Dramé Bedi Dramé ale kɔni 16e ma u bɛ ɲɔgɔn sama na a bɛ ɲini ka dɔɔni bɔ ɲɔgɔn sama in bɛ jumɛn nɔfɛ Bedi 16e ko k'olu tun ye yamaruya d'a ma a ka tɔn sigi ka se ka maaw fara ɲɔgɔn kan ka bureau sigi o kɔfɛ u tun kan ka jɛ ka baara minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ ko Bedi 16e ka logo ni o y'u yɛrɛ ka taamasiyɛn ye ko Bedi tala ka taa o kɛ a yɛrɛ tɔgɔ la Faransi u ka yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni fɛn min ye maa yɛrɛ halalafɛn ye ne b'a fɔ ma ko propriété personnelle an b'a fɔ ma propriété intellectuelle i bɛ taa ka taa kɛ i yɛrɛ tɔgɔ la nin ne Daba Tunkara ta de nin n ka fɛn dilannen de maa wɛrɛ tɛ se ka bɔ ne kɔfɛ ka taa yɛlɛma don a la ko o min kɛla ko o ye olu ni Bedi ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya ye o nana laban ka na sigi min senfɛ n'u ye Bedi Dramé yɛrɛ gɛn ka bɔ 16e tɔn na pewu Bedi ko ale ma jɛn n'a ye sabula 16e ka bolofaraw la i n'a fɔ tɔn wɛrɛw n'u u bɛ Mali yamaruya sɛbɛn sɔrɔ u sigilen bɛ jamana minnu kan u bɛ tila ka yamaruya sɛbɛn fana ɲini nɔ mun b'a to u bɛ se k'u ka baaraw kɛ o yɔrɔw la nɔgɔya la o siratigɛ la Bedi tun ye sɛbɛn ɲini mun b'a to 16e Faransi o ɲɛmaaya so o bɛ ale tɔgɔ la donc i ma ɲami yɔrɔ ye alors 16e ka bureau kura min bɛ sisan tout à fait parce que vraiment il y a eu des problèmes tɔn mana sigi sariyaw de bɛ tɔn kɔnɔ tɔn mana sigi i k'a dɔn kɛwalew de b'a kɔnɔ n'i y'o sɔsɔ i k'a dɔn ɲangini caman bɛ yen ɲangini dɔ bɛ se ka kɛ i bolo bɛ bɔ baara la ɲangini dɔ bɛ kɛ i bɛ gɛn yɛrɛ ka bɔ tɔn na i k'a dɔn Bedi Dramé 16e y'a gɛn ni ka bɔ tɔn yɛrɛ de la a tɛ se ka kɛ tɔnden ye a bɔra tɔn yɛrɛ de la ka sababu kɛ a ye kɛwale minnu kɛ a ye sariya
yɛrɛ sɔsɔ o b'a jira k'a fɔ tɔn kura sigira faransi bolo kan ɲɛma kura sigira bedi ani maa damadɔ olu gɛnna ka bɔ CEDEAO na pep u man ka tɔgɔ fɔ ɔ tile fila in na yɛrɛ an y'a ye sɛbɛnninfɛnw na k'a fɔ min ye wulikajɔ ye ayiwa min ye sariyakow ye n'o ye n k'i ɲininka ayiwa tribunal kow ye olu bolo dalen don tribunal kow talen don ka bedi Daramɛ sɛgɛrɛ pour que ayiwa i k'a dɔn ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ban n b'a dɔn o tɛ gɛlɛya ye ɔ nka nin de bɛ maaw siran tɔnkow ɲɛ jamana kɔnɔ maliyɛn dama yɛrɛ dama aw ka fara ɲɔgɔn kan ka tila ka taa gɛlɛya don aw ni ɲɔgɔn cɛ ko don min n'a cɛ ka jugu kosɛbɛ donc an bɛ segin a kan k'a fɔ Bedi Daramɛ a gɛnna ka bɔ CEDEAO na a tɛ se ka CEDEAO tɔgɔ fɔ a tɛ se ka baara kɛ ni CEDEAO tɔgɔ ye sabula ɲɛmaaso de y'a gɛn i k'a dɔn o sariya sɛbɛnw a n'o yamaruya sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen dafalen don n'o bɔra yen n'o bɔra yen nɔ karamɔgɔ Daba Tunkara an bɛ ka kunnafoni minnu mɛn o bɛɛ y'o CEDEAO ko kelen ye k'u bɛna bureau international yɛrɛ n'o ye bureau exécutif k'u bɛna falen maa dama dama bɛ yen nɔ olu ni Bedi olu bɛ kuntilenna kelen na ko Mamadi Serifu ko sariya foyi t'a bila olu ka bureau ɲɛma k'olu bɛna tɔn yɛrɛ de falen pewu ka ɲɛmɔgɔyaso yɛrɛ falen o kow fana bɛ senna Bamakɔ yan nɔ min ye kunnafoni kan ka yɔrɔ minnu lasɔrɔ ministère de l'administration territoriale maaw ni kiiriso maaw ni yɔrɔ wɛrɛw olu bɛɛ lajɛlen alertelen b'a ko la o kunnafoni donna ministère de l'administration territoriale o ye kunnafoni di ka jɛya k'a fɔ olu tɛ dɔwɛrɛ dɔn CEDEAO tigi ye Mamadi Serifu bɛ min ɲamaya la ministère des Maliens l'extérieur o ye kunnafoni bɔ k'a jɛya k'a fɔ Mamadi Serifu bɛ tɔn min ɲamaya la o de CEDEAO yɛrɛ ye donc Bedi a ka wulikajɔ ye bilikanboli ye n'a ma cun i k'a dɔn a bɛ taa bi fa dɔ fɛ min tɛ ka jugu donc CEDEAO fila tɛ kelen don CEDEAO ɲɛmaya min bɛ Mamadi Serifu Hayidara bolo Bedi Daramɛ ta kɔni ye bilikanboli de ye alors Abdou ni ayiwa o bɔra yen n'o bɔra yen nɔ Mali ni sigiɲɔgɔn jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Libi an y'a fɔ k'a fɔ min kɔni ye taamacogo juguya ye kuma caman a gɛlɛya bɛ yen nɔ kuma dɔw la i b'a ye k'a fɔ maa dɔw bɛ bɔ so k'u bɛ taa tunga na u bɛ tɛmɛ Libi jamana fɛ u bɛ tɛmɛ Moritani fɛ u bɛ tɛmɛ Maroc fɛ o caman kɔni balilen bɛ Libi bi nka mun fana ye kibaruya jugu ye n'an y'o sɔrɔ dɔgɔ furancɛ kɔnɔna na o de k'a fɔ jikankolon min bɛ maaw donni ni maaw bɛ don a kɔnɔ ka bɔ Libi ka taa min ye tubabu jamanaw kan o dɔ kɔni dɛsɛla sira la nin dɔgɔkun furancɛ in na maa kɛmɛ ni maa bɛ sɔrɔ bɔɲɔgɔnko de tun b'a kɔnɔ maa si ma bɔ a la k'a fɔ ko maliden b'a la maliden t'a la o sɛbɛntiya t'an bolo o kibaruya t'an bolo bidon kama tabarikala Abdou an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn i k'a dɔn kunnafoni wɛrɛ min bɛ fara o kan o de ye dɔgɔkun tɛmɛnen na i k'a dɔn maliyɛn maa 100 kɔ o bɔra Alizeri jamana na ka na an ka jamana kɔnɔ i k'a dɔn o jaw a n'an ye ɲininkali min kɛ o kɛnɛ kan ni Ala sɔnna an bɛ n'o fana jira i k'a dɔn an bɛ minnu salo kɛ ka na an ka kumaso kɔnɔ min y'an ka maa welelen ye Adi Jara ale ye maliden ye min sigilen bɛ Faransi a bɛ san caman bɔ o tɛmɛnen kɔfɛ tɔn belebeleba min bɛ yen n'o ye Haut Conseil des Maliens l'extérieur i k'a dɔn o ɲɛmaa don Faransi bolo kan i k'a dɔn ayiwa min kɔni tile fila taama ye a nana an ka jamana kɔnɔ an y'a ɲini an k'a ye an ka baro dɔɔnin kɛ Adi Jara i k'a dɔn an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an y'i wele i y'an ka wele jaabi i Jara i bisimila Mali kɔnɔ alors Adi Jara aw bɛ Faransi i k'a dɔn i bɛ se k'a fɔ n ye tɔn min n'o ye Haut Conseil des Maliens de l'extérieur e b'o tɔn ɲɛmaaso la Faransi i ka jɔyɔrɔ ye mun ye Haut Conseil yɛrɛ bɛ cogo di Faransi Daba Tunkara i ni ce arajo jɛ ka fɔ n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen o tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ maliden bɛɛ lajɛlen fo alors Africable fana bɛ yan Africable fana n ka foli b'u ye très bien ok n ka foli bɛ maliden bɛɛ lajɛlen minnu bɛ jamana kɔnɔ ani minnu bɛ jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi jamana kan donc n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen o tɛmɛnen kɔfɛ ne tɔgɔ Hadi Jara ne ye deuxième vice-président du Haut Conseil des Maliens de France donc n sigilen bɛ yen n sigilen bɛ Montré Croix de Chavo donc Haut Conseil yɛrɛ ye tɔn mun ye o de ye ka jɛ ka an yɛrɛ damaw ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ni problème minnu b'an na ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka problème ta ka bɔ an kan Haut Conseil an ka baara o de voilà alors Adi i k'a dɔn rapidement Haut Conseil i k'a dɔn a ka baara o de ye maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya Faransikaw aw bilalen bɛ a k'u dɛmɛ ka se k'u tɔpɔtɔ i k'a dɔn ayiwa dɛmɛ min bɛ kɛ sababu ɲuman y'u ma yalima an bɛ don min na ko bi Haut Conseil bureau farila a bɛ ne ka san 1 san 2 bɔ hakili la o de senfɛ e kɛra deuxième vice-président ye yalima wulikajɔ ni wulikajɔ jumɛn in kɛra kabini bureau in falenna a ye wulikajɔ ni jumɛn in kɛ Haut Conseil yɛrɛ to a la Faransi jamana kan bureau falennen ani bi cɛ a bɛ san 2 bɔ a san 2 kɔnɔ baara caman kɛra parce que n'i y'a jateminɛ nin san 2 kɔnɔ Faransi ma nɔgɔya parce que Faransi sigi bɛɛ b'a kalama Ala ye bana dɔ bila diɲɛ kɔnɔ n'o ye corona ye
virus a ye faransi a ye tiɲɛni caman kɛ a y'a kɛ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ mais faransi fana a y'a kɛ haut conseil y'a jɔyɔrɔ kɛ kosɛbɛ parce que an wulila k'an jɔ k'a jira k'a fɔ d'habitude an ka mɔgɔw mana ban u su bɛna Mali la de donc o gɛlɛyaw tun bɛ yen mais haut conseil faransi état saisi k'a jira k'a fɔ anw ka laada ye mun ye a gɛlɛyara cogo o cogo an tɛ fɛ an ka su ka to yen donc an y'an jɔyɔrɔ kɛ o la kosɛbɛ fo ka se bi ma donc pour que maliden fɛn fɛn mana fatu jama an tɛ ala deli o la an si ma ta ka taa to kɔfɛ mais n'a nana maa min na i ka se ka Mali sɔrɔ donc o baara gɛlɛya caman yer'o la haut conseil y'a jɔyɔrɔ kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ kuma min bɛ sen na n'o ye carte nina ye a ko ka ca kosɛbɛ n'i y'a lajɛ carte nina ye problème a gɛlɛya bɛ faransi ka tɛmɛ diɲɛ dugu bɛɛ kan parce que tubabu bara hali ni filila virgule la hali tɔgɔ la par exemple ne tɔgɔ ko Hadi Y de b'a laban na n'i y'a kɛ I ye problème don o b'o I sɛgɛsɛgɛ entre Y et I donc tubabu ka papier ko sɛgɛsɛgɛli barika ka bon donc ala y'a kɛ an ka denmisɛnnin caman bɛ yen u ye nina kɛ yan parce que baara dogolen tɛ yan'u ka tɛmɛ u ka sɔrɔ ka tɛmɛ ka kɔgɔji tɛmɛ ka taa Europe u sera Europe tuma min na u donna mineur la mineur ye mun ye i bɛ dɔ b'i si la pour que u k'i ka prise en charge ta waati bɛɛ n'a ka papier sɔrɔ waati faransi waati bɛɛ n'a ka waati nin waati in na mineur de bɛ marcher n'u ye kɔgɔji in tigɛ dɔrɔn ka don Italie fanfɛla ninnu na dɔrɔn ani Europe tout de suite u b'a fɔ k'olu ye 15 ans 16 ans n'i y'o fɔ dɔrɔn u b'i ta u tɛ se k'i bila o dun b'a sɔrɔ i si jamana dɔnni o y'a sɔrɔ i nina kɛ yan donc o de bɛ taa u bɛ t'u don centre la ka formation k'u kun a dɔw bɛ se bolola baara caman caman na bi maintenant a bɛ fɔ k'u kana n'u ka jamana passeport di jamana passeport ɲini yɔrɔ sisan n'u taara ka taa enrôlement kɛ donc nina kɔrɔlen mun kɛra Mali la o de bɛ bɔ tout à fait o de bɛ bɔ donc n'o bɛ bɔ gɛlɛya filɛ nin yɔrɔ de bon gɛlɛya min bɛ yen haut conseil an y'an jɔyɔrɔ min kɛ an y'a yira an ye proposition kɛ an y'a natɔ ye a mɛnna a bɛ san kelen bɔ an y'a natɔ ye an y'a signaler gouvernement an ko fɛn dɔ bɛ ka na a jama ka ca cas par cas tɛ jama ka ca kosɛbɛ o y'a sɔrɔ fanga kɔrɔ ma wuli an ko a jama ka ca donc sisan u k'a lajɛ n'u bɛ se ka loi dɔ ta nin kama parce que minnu sera yan fɛ an tɛ se k'u lasegin o dun fana u tɛ se ka to yen sans papier donc a y'a lajɛ n'a bɛ se ka mesure ninnu ta an y'a yira consul la Musa Kene Kojo a ye baara caman kɛ faransi an b'a fo donc an y'a yira a la ko nin baara in ye baara mun ye a t'ale kelen ka bolo kan ni il faut que a ka ta politiquement assemblée kɔnɔna la f'an ka taa n'a ye au niveau de la loi dɔ ka sɔrɔ mun bɛ se ka voter pour que ka se ka nin ko in ɲɛnabɔ o bɛnna ni mankan wulili donc mankan wulila gouvernement fanga kura mun fana sigira an y'a dayir'u la olu fana transition n'o ye CNT an y'a yira transition na transition fana ministre de l'extérieur kelen o fana o kuma kelen de fɔ k'a fɔ a tɛ se ka kɛ cogoya dɔ la a bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na f'an ka taa loi la f'an ka taa assemblée la donc an b'o de makɔnɔ la denmisɛnninw patience tilal'u la a gɛlɛyara parce que n'i y'a lajɛ i t'a dɔn i bɛ taa kɔfɛ i bɛ taa ɲɛfɛ tasuma b'i kɔ tasuma b'i ɲɛfɛ i t'a dɔn i bɛ taa yɔrɔ min donc denmisɛnninw wulila u ye manifestation bolo da ne yɛrɛ Hadi Jara u ka ɲɛmɔgɔ an tɛ nina ɲɛmɔgɔ tɔgɔ ko Kassim Tarawele ne yɛrɛ sinankun an ye ɲɔgɔn ye a bɛ siɲɛ 4 bɔ n'a ka montre n'u k'u ye manifestation u y'a bolo da n ko aw bɛ se ka manifester parce que an bɛ jamana min kɔnɔ droit jamana don mais n bɛ mun fɔ an na a y'a mabɔ consulat la a ye taa manifester république o ye bɛɛ jɛ de bon o manifestation o de nana kɛ u bɛna consulat da la tuma bɛɛ o nana dégénérer le 19 février f'u ye consulat yɛrɛ ci u y'a bonni kabakuru ye a kɛra tiɲɛniba ye parce que n'i y'a lajɛ plus de 300 000 maliens o de bɛ faransi jamana kan maa ba saba voilà maa ba kɛmɛ saba o malien bɛ sɔrɔ yen don o don consulat bɛ maa min ka papier dilan consulat la maa 500 fo maa 600 don o don tous les jours a visa b'o la passeport b'o la i y'a faamuya état civil a sugu bɛɛ b'a la o kɔrɔ problème tɛ nina ko dɔrɔn tɛ ɲɛnabɔ yen non consulat la nina dɔrɔn tɛ ɲɛnabɔ yen furusiri papier bɛ ɲɛnabɔ wolosɛbɛnw bɛ ɲɛnabɔ visa bɛ taa yen alors
justement etc etc donc denmisɛnninw nana o de nana ni blocage ye tiɲɛni kɛra donc a ye ko tɔ a y'a tɔ gɛlɛya k'a tɔ ɲami donc faamaw y'a yira an na sisan n'an bɛ papier ɲini an ka taa Lyon parce que an ka bolofara dɔ bɛ Lyon consulat dɔ b'an bolo yen donc ka bɔ Paris k'i bɛ taa Lyon aller retour 200 €. I ka dumuni sɔngɔ t'o la n'i bɛ taa visa nɔfɛ visa dilan wari t'o la donc dɔ fara gɛlɛya farala gɛlɛya kan donc an y'o de yira denmisɛnninw na. Donc ça veut dire que consulat bolofara min bɛ Paris ce n'est plus opérationnel. Ce n'est plus donc n'i ma ɲɛ papier ko la f'i ka taa Lyon de. Lyon de an bɛ don min na komi bi. Ok. Voilà ne bɛ bɔ Paris don min na ka n'a bila bi la an bɛ don min na komi bi a ma dayɛlɛ mais consulat cira don min na a don bɛɛ Demba Jabira o de ye président ye. Haut conseil président français. D'accord. Tuntu Makasa ani ne Hadi Jara donc o yɔrɔ bɛɛ la même pas 1 heure 2 heures an taara consulat la an bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen an ko sisan a kɛra juma de fɛ an k'u ma an bɛ mun ɲini aw fɛ a y'aw jija cogoya bɛɛ la consulat kana to datugulen solution ka ɲini consulat in ka dayɛlɛ parce que ni n'a dɔrɔn tɛ dilan an denmisɛnninw ye tiɲɛni kɛ mais an bɛna lajɛ an bɛ solution mun sɔrɔ a la mais a ye consulat dayɛlɛ fo bi consulat ma dayɛlɛ donc gɛlɛya farala gɛlɛya kan denmisɛnnin minnu fana don ni n'a fana olu i taara passeport nɔfɛ passeport bɛ dilan yɔrɔ min na i taara yen ci passeport bɛ sɔrɔ bilen yan donc baara tɔ ko tɔ gɛlɛyara haut conseil b'o de boliboli la fo bi Habib Silamu y'an ka président yan nɔ a b'a kalama an y'a saisi a ye état a ye gouvernement saisi gouvernement b'a kalama premier ministre b'a kalama u bɛɛ b'a kalama France ko a dogolen tɛ maa si la donc bi Daba Tunkara ne bɛ se ka mun f'i ye ni n'a ko sɛgɛn mun bɛ France la bi a tɛ diɲɛ du a tɛ malien de l'extérieur yɔrɔ si la. Oui alors Hadi Jara i k'a dɔn n ka wuludenin Mɔkago n'a sara i k'a dɔn o ye baara bannen n'i baara ka kɛlɛ kɛ ka mankan kɛ Nina nɔfɛ i k'a dɔn ayiwa Nina yɛrɛ n'o ko tiɲɛna passeport ko tiɲɛna parce que faransikan bɛɛ ka problème tɛ Nina ko fana ye c'est ça la vérité bɛɛ ka problème tɛ Nina ko maa dɔw bɛ olu ka problème ye Nina ko ye maa dɔw bɛ olu ka problème ye passeport ko ye parce que Nina b'olu bolo u b'a fɛ k'u ka passeport yɛlɛma donc ils sont dans les règles donc a gɛlɛyara nin bɛɛ lajɛlen ma très bien Hadi Jara hali bi an bɛ to Paris i k'a dɔn Nina ko gɛlɛya de nana ni nin bɛɛ lajɛlen ye fo ka taa se consulat cili ma consulat ci furadama ka n'a bila bi la i k'a dɔn aw yɛrɛ ye mun kɛ haut conseil France niveau la pour que ni mɔgɔ bɛ se ka papier sɔrɔ nɔgɔya la Lyon est-ce que a ye wulikajɔ dɔ kɛ ou bien qu'est-ce que vous êtes en train de faire pour que a ka nɔgɔya. donc an ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ ye mun ye an bɛ maaw bila an ye mɔgɔw sensibiliser k'u bilasira caman bɛ taa Lyon gɛlɛya kɔnɔna la mais n'u taara Lyon kɔni problème n'u taara Lyon problème foyi t'a la a bɛ ɲɛnabɔ mais c'est toujours le même problème de carte Nina aussi problème de carte Nina ni i taara n'o t'i bolo i t'a sɔrɔ n'o t'i bolo i t'a sɔrɔ très bien ok n'o t'i bolo i t'a sɔrɔ an bɛɛ bɛnnen don carte c'est à dire Mali il y a un moment faut que Mali carte papier ka sécuriser on est tous on est d'accord sɔsɔ an ma ɲɔgɔn sɔsɔ la ne y'a fɔ salon n ka kuma kɔnɔna la n ka interview dɔ kɔnɔ n ko Nina bɛna wagati min na mɔgɔw ma sensibiliser comme il faut hadamaden caman donna kɔnɔ an k'an fɔ ye Faransi i bɛ mɔgɔ de ye mun sɛbɛnnen b'a ka titre de séjour la Nina nana a taara tɔgɔ wɛrɛ di mun n'a ka titre de séjour justement donc a ka 10 ans dafara a kan ka taa renouveler donc a bɛ taa sa k'a bɛ taa passeport nɔfɛ ale ye Hadi Jara i b'a sɔrɔ a ye Madu Traoré de di o Madu Traoré de bɛ bɔ bon sisan Mali a bɛ Mali ni Faransi de cɛ sisan Français b'a dɔn ni Hadi Jara de f'a ka na ni o passeport de pour que u k'a ka titre yɛlɛma donc a dun taara tɔgɔ mun di Mali baara a ye tɔgɔ dɔ di a kun fɛ ten dɔrɔn o bɔra o dun ta ka titre kan bon an y'o de yira gouvernement na an ko bon sisan comme a kɛra tan vraiment fili bɛ fan bɛɛ fɛ u k'a lajɛ u ka hadamadenw ka identité ta mun bɛ hadamadenw arranger yen exceptionnellement fo loi de ka bɔ o k'a ta ka mɔgɔw k'o ye ni kɛra o y'i kelen ye i tɛ se ka bɔ o la bilen donc tɔ in bɛ effacer. Oui Hadi je vois je suis d'accord mais n'i y'a ta k'a lajɛ au niveau d'Europe k'i bɔ a la France yɛrɛ de ko in ka gɛlɛn kosɛbɛ i yɛrɛ y'a fɔ à peu près malien min bɛ yen à peu près 300 000 personnes maliens na o bɛ sɔrɔ yen mais parmi ces 300 000 il n'est pas dit que o bɛɛ lajɛlen ka problème ye carte Nina ye non pas du tout alors caman bɛ yen min ka qui sont dans les règles u ka carte Nina kan ils ont des bons passeports alors o k'i bɔ a la il y a aujourd'hui plus de 22 millions de Maliens est-ce que e fɛ sariya bɛ se ka ta uniquement kɛrɛnkɛrɛnnenya faransikɛw kama est-ce que ça c'est normal. non Faransi an m'a fɔ ka sariya kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka di Faransi ma Faransi tɛ se ka bɔ Mali la i m'a faamuya Faransi kɛra cogo cogo jɔyɔrɔ dɔ de b'a na dɔɔnin dɔrɔn Mali kɔnɔna la an ye mun yira gouvernement na
an ko de u k'a lajɛ fɛn dɔ de bɛ yen an ka yɔrɔ ni yɔrɔ caman tɛ kelen. oui o donnen don fɛn dɔ o donnen don yɔrɔ o donnen don. bon maintenant comme loi tɛ se ka ta sisan ni loi tɛ se ka ta denmisɛn minnu b'anw bolo yen sisan anw ɲɛ tɛ solution na mun b'a to k'i bɛ taa denmisɛnnin ninnu an y'u sensibiliser an y'a fɔ ɲɛna ko tiɲɛ t'aw bolo dɛ tiɲɛ ye nin de ye ni tiɲɛ t'i bolo ko mun na i bɛ delili de kɛ o fɔr'u ye o de kɛlɛ nana juguya o ya denmisɛnninw yɛrɛ y'a jira k'an y'an bolo b'u kɔrɔ k'an farala gouvernement kan alors k'an ma fara gouvernement kan an y'a yir'u la de a tɛ se ka ɲɛ cogoya si la an kelen tɛ maliyɛn mali ka bon et puis an kelen tɛ sariya tɛ se ka ta anw kelen kama il faut k'an ka jamana sariya bonya de c'est vrai problème bɛ yen mais problème mun bɛ yen a tɛ se ka taa k'a fɔ anw ka bɔ k'an ta dilan d'a ma ka tɔw ta to o tɛ se ka kɛ o bon denmisɛnninw ma nin de faamu nina an tɛ nina ma nin de faamu sinon problème caman mun bɛ faransi nina ka dɔgɔ kɔrɔ mais n'i y'a fɔ a bɛ dugu la mɔgɔ min bɛ yen n'a ka papier b'a bolo n'a dafalen don hali an den minnu wolola yen n'u bɛ fɛ ka visa ta ka na bi problème b'u bolo bon n'a fɔra vacances ka se ni ka consulat to ta a bɛ kɛ problème ye visa bɛ ɲini cogo di fo ka taa ɲini Lyon ou bien u k'u to cogoya wɛrɛ la k'a ɲini Mali la je sais pas donc o yɔrɔ ka gɛlɛn donc an kɔni bɛ sensibilisation sugu bɛɛ la an ye antinina yɛrɛ an y'u wele siɲɛ joli an n'u kumana maintenant yɛrɛ n'i y'u wele k'i n'u ka kuma u tɛ sɔn bon u bɛ kɛlɛbolo mun fana b'u bolo ko consulat de tɛ dayɛlɛ. Ah oui, en plus. En plus. Bon, ni consulat ma dayɛlɛ olu bɛ régler cogo di sisan. Voilà. Donc o kɛlɛbolo de b'u bolo ko consulat tɛ dayɛlɛ ko n'a dayɛlɛla ko problème wɛrɛ bɛ créer. Comme tɔw jamana don droit jamana don Mali de y'a jira k'ale ka jamana kɔnɔ ale ka jamanadenw an yɛrɛ bɛ bɛnkan dɔw b'an ni ɲɔgɔn cɛ an yɛrɛ bɛ sigi ka kuma kɛ o de don. Très bien. Voilà. Alors, Adi, de la façon, on sait qu'on a carte Nina Kola. Alors, il y a un numéro in tatu Abdou Nin Galbibolo pour qu'on a aywa yoro dale. Ne ka ɲininkali hali bi n b'a ye k'a fɔ carte Nina ko gɛlɛya kɔnɔna na i dasela jɛkulu ma minnu bɛ yen nɔ ni olu ye antinina mɔgɔw ye nka n bɛ fɛ k'a dɔn bi don in na est ce que a ye sigikafɔ minnu ni a delila ka sigikafɔ minnu kɛ a delila ka bɛnkan sɔrɔ est ce que bi don in na e yɛrɛ fɛ ni aw ye démarche kuraw ta n'u ye gɛlɛya mun bɛ yen nɔ consulat dayɛlɛbaliya gɛlɛya mun bɛ yen est ce que u bɛ se k'u pan o yɔrɔ kunna walasa an ka se ka avancer. Voilà bon an kɔni an ye sigikafɔ kɛ n'u ye an ka sigikafɔ bɛ yɔrɔ min na hadamaden n'i bɛ diɲɛ koko la marché tiɲɛ kan i ka tiɲɛ fɔ o de bɛ laban donc an y'a yir'u la tiɲɛ tɛ yen parce que mun kɛra o dɔnnen don maintenant an bɛ taa gouvernement de fan fɛ sisan gouvernement ka solution dɔ ɲini pour que situation ka se ka débloquer o ye mun ye gouvernement yɛrɛ y'a jira k'a bɛ ɲini politique sira de kan o t'anw kelen ye pour que ni n'a bɛ se ka corriger cogoya min na an b'o stade de la olu dun fana bi bi in na u tɛ ka foyi mɛn u tɛ fɛ ka foyi mɛn fo olu ka situation ka régler bon consulat dun fana tɛ olu kelen ka magoɲɛyɔrɔ ye jama ka magoɲɛyɔrɔ de don décision mun bɛ yen an ye mun yira consulat in de bɛ dayɛlɛ ni consulat dayɛlɛla hadamadenw mago bɛ dilan de fur et à mesure mais an y'a mɛn maire la nkalon caman bɛ ka tigɛ parce que tɔnw ka ca il faut k'an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye an bɛ taa tiɲɛ kan dɔw bɛ taa nkalon tugu ɲɛna nkalon min dɔw b'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la an bɛna nina ni passeport bɔ ɲɔgɔn na an yɛrɛ y'o ŋunuŋunu kuma mɛn an yɛrɛ y'o mɛn dɔw yɛrɛ ko non ko passeport bɛ bɔ nina la k'u bɛna carte d'identité biométrique dilan o tora an bɛ segin kɔfɛ a ma mɛn dɔgɔkun tɛmɛnen ne nana CTDG la ni CTDG patron ye ɲɔgɔn ye a ye mun fɔ n ɲɛna a ye tiɲɛ de fɔ n ɲɛna an ka denmisɛnninw sensibiliser. Alors CTDG c'est quoi là? Voilà. Carte centrale yɛrɛ ok dɔgɔkun tɛmɛnen ne nana n'a sigira an kumana donc a ye tiɲɛ fɔ n ɲɛna tiɲɛ mun ye an k'an ka mɔgɔw sensibiliser u ka violence ninnu ni fɛnw dabila an ka sariya bonya donc ni maa min t'a bɛ se ka régler u b'o régler situation na cas par cas de don mɔgɔw ka cas tɛ kelen donc u bɛ k'a lajɛ u bɛ se ka caman ɲɛnabɔ o caman bɛna ɲɛnabɔ ni ala sɔnna donc bɛɛ k'i hakili sigi sans papier ma daminɛ olu dɔrɔn na faransi an kana bɔ n'an yɛrɛ ye ne b'o message kɔni lancer i bɛ se ka kɛ sans papier mais i bɛ to dogolen fo ka taa f'i ka papier sɔrɔ mais bi bi in na maliyɛn an yɛrɛlen don kɛnɛma mɔgɔw de fana b'u k'u dɛmɛ k'a fɔ ko solution b'a la ko biométrique bɛ bɔ yen
biométrique c'est ka boy mondialement c'est ka table blé c'est fini bibi na passeport biométrique te mo mo c'est ka voyager donc il faut ko ka fo ka dia amunu kuna foni dilawi afana akan deme aka kuna foni nyuma na se ma amba do jeka fo bola munu tala ka jeka fo la de fana parce qu'il faut ka ngatinya de fo ni tinya fora ka cha ola mo demsen ngura ba do nga fo tinya na ni de tinya amanjo mais à chaque fois yemu fo espoir do de biduma ka fo Nina est revenu bladi. Nina bebla. Très bien. Alors, Adi Diarra, il n'est pas dit que 300 000 Maliens de bain à peu près français. Jamanana, mais nous n'avons pas conseillé ni sebango gela boula au donner de carte nina yo famba doye. Mais par ailleurs, pour la mourir fanabe, ouye ayuru ka sigib chugo français jamanana. Ayuru ka deumbe. Hani passeport ko gela to la sablo lucha manye nationalité française. Yalma au conseil ka wuli ka jo jumembe ka ɲɛsin an ka den minnu wolola ye waasa u ka don da la u ka se ka jamana faamu est-ce que haut conseil a bɛ baara dɔ k'o cadre kɔnɔ Daba Tunkara an ye baara caman k'o la n'i ye haut conseil bureau lajɛ an ka bureau ni commission n'i y'a fara ɲɔgɔn kan 119 personnes 119 an ye an den minnu wolola yen Faransi en majorité plus de 50% a bɛɛ yen den wololen an y'u ta parce que mun na u tɛgɛ ka di kosɛbɛ u bɛ machine dɔn machine mafɛn ninnu u b'a dɔn kosɛbɛ donc pour que u ka gɛrɛ an na k'an ka laadaw fana dɔn an n'an ka jamana yɛrɛ tagabolo fana k'o dɔn parce que dɔnniya b'u bolo u kalannen don donc u yɛrɛ bolo bɛ baara in na anw nɔfɛ pour que k'a yir'i la k'a fɔ an den ninnu an y'u fara an kan mais mun y'u ka visa ko ni fɛn consulat la ni faut que nɔgɔya ka don la yan n'o tɛ mais u bɛ ka baara kɛ ka fara an kan haut conseil n'u bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que u bɛ bureau kɔnɔ u bɛ bureau kɔnɔ voilà an ka secrétaire à l'information mun bɛ communication ni fɛnw kɛ yen den wololen don a n'a ka staffu bɛɛ u bɛɛ wolola faransi ka moins ka na wagati damadɔ kɛ mali la ka segin ka taa u bɛɛ kalannen don donc mun bɛ haut conseil kɔnɔna la ani mun bɛ mali kɔnɔna na kɔfɛla la an den ninnu b'a kalama voilà an n'u bɛ ɲɔgɔn bolo alors Adi i ka dɔn aw yɛrɛ ka hakilina jumɛn ye sabula vraiment c'est compliqué ni i wolola faransi jamana na i dun ye malien d'origine i mana wolo n'a fɔra k'i bɛ segin ka na faso kɔnɔ il faut un visa yalima a kɛlen bɛ ka dabali jumɛn tigɛ o visa ko la waasa taama bɛ nɔgɔya même si ni passeport français de b'a tigi bolo a ye o conseil bara ka mun de k'o la bon haut conseil bara mun kɛ n'i y'a lajɛ ne yɛrɛ mun bɛ ka kuma ne yɛrɛ ka du kɔnɔ français bɛ yen mais nous les français mun bɛ n'a bɛ voyager bi a ka nɔgɔ a ma parce que double nationalité b'a bolo caman b'o négliger i n'a fɔ sisan Mali kelen ouverture kelen don français nationalité b'i bolo i ka Mali fana nationalité b'i bolo français passeport b'i bolo i ka Mali passeport b'i bolo parce que passeport mais est-ce que la loi permet ça oui français o de langa bɛ ne ka so donc mais f'i ka taa papier dilan de donc n'i y'a papier dilan n'a b'i bolo mais ka n'i sigi ni nina ye dɛ ko nina de bɛ n bolo ou bien carte d'identité consulaire bɛ n bolo n'i bɛ voyager n b'o présenter tubabu tɛ sɔn i ka bɔ n'a ye tubabu bɛ sɔn mun na passeport n'i bɛ bɔ ni passeport fila b'i bolo n'i sera français aéroport la i b'i ka passeport yira français passeport yira i bɛ bɔ n'a ye n'i sera Mali la an ka lasigiden bɛ aéroport la n'i sera yen i bɛ Mali passeport yira o tɛ se k'a fɔ k'i tɛ don o sira bɛ yen. Et là, tu n'as vraiment pas besoin de visa. Tu n'as pas besoin de visa. Voilà, oui, passeport. Maintenant, nos de Tiboulo, qu'au français dont de y est. D'abord, mais il y a mon ça. Loi de l'équilibre. Nanga mo bo visa ta ta tone. Fna visa ta kanati. C'est normal. Hal ni mali, hal ni be bananga ne fo. Et hal ni wala c'est vous. OK. Alors Abdou ni ngal do bi bolo. Stratégie wala la an ya don fana ka fo dien segnani lamine bana mi bi coronavirus covid-19 akelme ka belajilinga kamana ga particulièrement au fait Franci ay gele chamange sabla ba do mawbe shi nyogon ka mawbe foyo la mawbe o organiser ga shi iba so ne bi shiro de la snal de be clean o fengo wala ani bana yere mɔgɔ bɛ baara min kɛ walasa ka se ka wari ci so ka somɔgɔw ɲɛbɔ sira la an y'a ye k'a fɔ bana ko in nana don e yɛrɛ ka constat la e ye jumɛn ye bana ko in na a ye gɛlɛya jumɛn don an ka Mali sigibagaw ma faransi kɛrɛnkɛrɛnnen la minnu bɛ vu en communauté i n'a fɔ foyew la a n'a ɲɔgɔnnaw la. Vraiment i ka nin question a diyara n ye kosɛbɛ i ye question min fɔ sisan vraiment ni corona a ye tiɲɛni kɛ kosɛbɛ an ka milieu la parce que an ka milieu la on be balo ɲɔgɔn kan foyer kɔnɔ majoritairement bon o balo kɔnɔna
a gɛlɛyara kosɛbɛ mais faye dalala ninnu u y'olu bɛɛ dégager faye caman bɛ hari feerelikɛla minnu tun b'u débrouiller ka fɛnw kɛ u y'a bɛɛ bɔ yen donc olu ka sɔrɔ dɔgɔyara filanan yɔrɔ min ye maa maa bɛ faransi n'i bɛ bolola n'i bɛ baara de kɛ tɔw bolo baarayɔrɔw datugura restaurant datugura cinémaw datugura bon centre commercial belebelebaw olu yɛrɛ bɛɛ datugura butikiba ninnu bɛɛ datugura an ka mɔgɔw bɛ baara la baara caman yɔrɔ la olu caman datugura 80%. bon bɛɛ taara chômage partiel la chômage partiel i ka sara dafalen tɛ d'i ma mais heureusement u structurelen don dɔɔni parce que tubabu fana u organiselen don sara dafalen tɛ d'i ma sara dɔ bɛ d'i ma mais sɔrɔ jiginna charge bɛ kan faransi i somɔgɔw fana ka charge bɛ kan mali la parce que a kɛra cogo cogo maliden fɛn fɛn bɛ faransi maa maa bɛ yen bɛɛ bɛ cotiser yan bɛɛ bɛ dɔnniya na donc an y'o gɛlɛya sɔrɔ o la kosɛbɛ parce que an ka sɔrɔw dɔgɔyara an sɛgɛnna kosɛbɛ ni min bɛ sara 100,000 ni min bɛ sara 100,000 i b'a sɔrɔ o sara bila la 40,000 ni 50,000 voilà c'est un problème hali n'u ma tilancɛ tigɛ sa mais u bɛ 80% ɲɔgɔn d'i ma c'est des bon problèmes heure supplémentaire parce que fɔlɔ hali ni sara normal bɛ d'i ma i bɛ heure supplémentaire mun kɛ o bɛ fara kan ani avantage dɔw bɛ yen mais maintenant u bɛ sara kuturu mutulu yɛrɛ de u bɛ 80% de d'i ma o la donc fɛn charge minnu ni dɛmɛ minnu b'a tout autour o t'a la donc o dun b'a sɔrɔ e ka charge min bɛ yen faransi u ma fɛn b'o la dɛ i ka so bɛ sara cogo la i ka téléphone b'a cogo la carburant b'a cogo la donc voilà dumuni b'o cogo la i bɛ tigɛ voilà i bɛ tigɛ min ta ka don métro kɔnɔ o fana b'o cogo la tigɛ métro foyi ma bɔ a la donc an kɔni bɛ mun fɔ maliyɛnw ye mais u k'a dɔn gɛlɛya kɛra faransikaw kan kosɛbɛ a kɛra diɲɛ bɛɛ kan mais solidarité b'an bara an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ dumuniw tila ni ɲɔgɔn cɛ hali ne yɛrɛ min filɛ nin ye je suis le président de l'association Mali Unie et Prospère donc dɔgɔkun fila fruit feerela ba dɔ bɛ yen fruit et légumes donc a bɛ fruit caman de bɛ taa ni camion n b'a ta donc n b'a tila communauté malienne ni ɲɔgɔn cɛ montre n yɛrɛ ka sigida la donc an bɛ dɛmɛ don ɲɔgɔn na à chaque fois ni an kan ka dɛmɛ mun sɔrɔ o dumuni b'o la voilà mɔgɔw y'an dɛmɛ kosɛbɛ o la voilà sinon a kɛra gɛlɛyaba de voilà. Très bien. Alors, i ka dɔn Adi Jara hali bi i ka dɔn an bɛ taa ɲɛfɛ o de ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna n'an ye haut conseil ko bɔ a la ka na ni faransi yɛrɛ sigi cogo ye i ka dɔn an y'a kɔlɔsi min ye faransi ye association caman de bɛ yen i ka dɔn min yɛrɛ ni kun yɛrɛ t'a la n bɛ misali d'i ma i b'a sɔrɔ segukaw ka association bɛ yen bamakɔkaw ka association bɛ yen geremagankakaw ka association bɛ yen jafunukaw ka association bɛ yen o k'i bɔ yen i bɛ taa sɔrɔ marakaw ka association bɛ yen bamananw ka association bɛ yen o association ninnu comment vous parvenez o association ninnu a bɛ balo cogo di association parce que i b'a dɔn association dabɔra mun kama comme depuis n ka kuma daminɛ la n k'a dabɔra de an bɛɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn kunko la association yɛrɛ kɔrɔ ye nin de i ye mun fɔ n'i y'a ta n'i y'a lajɛ ni marakaw ka association lajɛ par exemple ni Yɛlɛmani lajɛ a ka ca mais u ka tagabolo ils sont bien structurés. Ah oui, d'accord. Par exemple ne ye Yɛlɛmanika ye n bɛ bɔ dugu min na Komowulu Jafunu ni Gasama bɛɛ dugu kelen Marawa Gasama d'accord ne n'o bɛɛ dugu kelen d'accord bon an ka dugu association bɛ yen ne y'o secrétaire aux relations extérieures ye ne yɛrɛ ne ka place y'o de maintenant association an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ cotiser par exemple an ka su kɛsu wɔɔrɔ an bɛ cotiser san o san 35 euros e b'o bɔ k'o bila kɛsu la ni muso bɛ i bɛ 70 euros bɔ mais hali ni mɔgɔ ma sa san kɔnɔ wari min bɛ a ka ca ni maa min banna san kɔnɔ maa kelen maa fila an b'o labɔ toujours wari kelen bɛ yen donc mais dugu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn maa tɛ fara ka bɔ clochard tɛ yen quoi ni maa min kɛra banabagatɔ ye ou bien ni maa min dɛsɛra a bɛ dɔn k'a fɔ ko karisa a tun bɛ yen nin wagati n'a ma ye association jɔyɔrɔba dɔ y'o ye mais association dɔw bɛ yen dɔw fana nana lajɛ ko association dɔrɔn ka tɔgɔ dɔrɔn k'a la non o fɛn tɛ o il faut travailler voilà la loi 1901 n'i y'a demande kɛ k'a structure bɛɛ dafa tɔw b'a d'i ma mais o t'a d'i ma fu o b'a d'i ma de jɔyɔrɔ dɔ ka k'a la association fana jɔyɔrɔ barika ka bon kosɛbɛ
n'i y'a jateminɛ an taara minnu sɔrɔ tubabu kelen ninnu u ka structure fɛn fɛn bɛɛ a bɛɛ daminɛna ni association de fo ka se bi ma association an y'a sɔrɔ olu de bolo donc an fana n'an ka laada association bɔra an bara an fana taara ka t'o sigi yen donc i ye mun fɔ association ka ca kosɛbɛ a ka ca mais n'an y'a dɔn k'a lajɛ ka ɲɔgɔn bonya ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni e ka association bɛ ne bɛ mun na ne ka taa fari kan k'i dɛmɛ o de ka ɲi mais bi maliyɛnw ta kamana gan dɔ b'an bolo an bɛ welemada kɛ an ka segin an ka kɔrɔlenw ma dɔɔni an ka ɲɔgɔn kɛlɛ fu dabila association ye mun ye ni par exemple ni CSDM bɛ yen n'a bɛ baara min na n'u ye ne invité n bɛ taa ni bɛ se k'u dɛmɛ n b'u dɛmɛ ni haut conseil bɛ yen n'an y'u invité u fana ka na an bɛɛ ka jɛ ka baara kɛ a bɛ kɛ ten de parce que maliden ko de an bɛɛ maliden kelen de ye n'an bɛɛ ŋaniya de k'u ka malidenw dɛmɛ pour que an bɛ kɛlɛ n'a sɔrɔ ni ko wɛrɛ t'a kɔrɔ pour que an bɛ taa ɲɔgɔn buruja an bɛ taa ɲɔgɔn lagosi pour moi o fɛn tɛ. Oui, alors, Adi, je reviens un peu en arrière, parce que Ibora qui d'abord, il n'a pas aka chouke soukou, ne bora français, c'est un yéboro chamangue, mais il paraît que c'est des milliards qui sont bloqués. Alors, à Wari Matadou, à Wari Tudo, Korela, à Wari Tikafou, Wari Mblalebe, Sango, ça doit faire c'est des milliards et des milliards d'euros. Alors, Ikado, avec ce que Wari bloqué, est-ce que Ani Banku, Walma, Baraka, Na Wari, et cela n'est pas permis. Pourquoi? Baraka ngana i ka question ya kain kosɛbɛ banki yɛrɛ b'an wele tubabu ka banki ni wari cayara kɔnɔ kojugu u bɛ weleli kɛ ko mais parce que olu tɛ se k'o faamu quoi o bɛ se ka kɛ cogo justement mais après an bɛ explication wɛrɛ di bon an bɛ fɛn fila de ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ ka étude k'a kan kosɛbɛ an bɛ fɔlɔmɔgɔw ani sisan technique an bɛ ka ɲɔgɔn sama kɛ olu de ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔmaw sigilen bɛ u ka fɔlɔma laada kan u y'u jija faut dire la vérité u ka dɔnniya kɔnɔ u ye kalan mun kɛ u bɛ kodɔn u ma taa ekɔli la u ma taa foyi mais u taara u y'u ka structure kɛ k'u ka sigi kɛ maintenant an den laban minnu nana n'an ka mɔgɔ minnu nana olu kalannen don olu de kan ka sira yir'u la k'a fɔ ni wari mun dalen don a man kan ni dali ye wari in ka kan ni baara de ye bon n'i b'o yir'u la fana i bɛ danaya fana fara kan parce que u ka wari bɔ man di dɛ n'o tɛ wari in a fɔr'u ɲɛna k'a kan ka bɔ ka baara kɛ olu bolo an ye baara minnu kɛ so ka château dilan ani ka misiriw dilan ani ka dɔgɔtɔrɔsow dilan hali an yɛrɛ ye projet dɔ la t'an ka dugu la 500,000 an ka kɔba min bɛ yen k'a sigi ne yɛrɛ kɛra o sababu ye donc olu bolo o ye baara ye alors que i filɛ ka mun fɔ ka entreprise créer o de kan ka kɛ ni nin wari in ye a hami b'an na a jɔrɔ b'an na parce que siya caman taara ka taa an sɔrɔ France olu bɛ ka tɛmɛ an na olu bɛ ka tɛmɛ an na je crois tungaranke caman tulo bɛ na bi Hindu bɛ yen o Hindu nana k'an sɔrɔ yen bi bi na u b'an ka tamatiw feere an ma an'an ka tɛgɛdɛgɛw an'an ka gɔyɔw tout ça la bon alors que n'an ka mɔgɔw y'a faamu ni danaya bɔra ni danaya donna an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ mun b'a to an yɛrɛ tɛ se k'o k'an ka wari kelen na parce que wari mun don wari dalen don a ko banque de don wari bɛ yen mais wari in bɛ bɔ a bɔli de bɛ ka gɛlɛya ka don baara la a kɔni bɛ ka fu ye san o san dɔ de bɛ fara a kan fɛn tɛ bɔ a la hali ɲinan an ka kɔmɔ mois de février an y'a ladon a wari ka ca chaque février donc u bɛ bɛɛ lajɛlen wele o kɛsu wari kɔni i b'i ban kɛsu bɛɛ sarali ma fo kelen bɛɛ b'o sara donc o kɛsi falen don su kɛsi sinon kɛsu wɛrɛw bɛ yen quoi donc su kɛsu wari caman de bɛ yen baara bɛ se ka kɛ n'a ye bon an fana bɛ mun yira gouvernement na gouvernement fana ka danaya dɔ kɛ diaspora fɛn caman de bɛ diaspora bolo n'u bɛ se ka kunda jamana kan mais gouvernement fana k'an jalafarinya projets bɛ yen ni mɔgɔw nana nɔgɔya a bɛ se ka kɛ cogoya min na ka sira da olu ye ka confiance dɔ d'u ma k'a fɔ n'an nana ni nin projet an bɛ se k'aw dɛmɛ a bɛ nɔgɔya an b'a accompagner o fana sɛgɛn bɛ yen donc i ye mun fɔ problème caman de bɛ wari t'an tɛ dɛ mais solution ye mun ye sisan an bɛ k'o de ɲini voilà sinon i ka nin question c'est très capital. Très bien. Abdou, alors, et ami ɲini ka se ayiwa babu laban na ni ɲininkali b'i bolo. Bi an bɛ don min na i n'a fɔ bi an ye fɛn caman fɔ o conseil ni malidenw yɛrɛ ka sigi cogo la nka bi n'i y'a fɔla ko e ka dakuruɲɛ kelen fɔ maliden minnu bɛ faransi jamana yɛrɛ kan u ka gɛlɛya fanba ye gɛlɛya jumɛn ye karidina ko bɔlen kɔ a la baarako la u ka gɛlɛya jumɛn ni karidina ko ni karidina ko bɔ a la baara sira kan parce que mɔgɔ caman bɛ bɔ yan nɔ o b'a sɔrɔ métier t'u la u bɛ taa u kan ka baara de dege ainsi de suite est-ce que e bɛ se k'a fɔ an ye dakuruɲɛ kelen na ni maliden bɔra yan ka faransi la sɔrɔ sɛbɛnko bɔlen kɔ a la gɛlɛya jumɛn bɛ maliden kan de manière générale faransi voilà i b'a dɔn
ni i bɔra yan ka taa tunga la surtout ka taa faransi gɛlɛya saba bɛ yen i b'o y'i ɲɛ la gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ o ye siyɔrɔko ye parce que i bɛ taa fa i la yanni ni yen ka dege i tɛ taa appartement luxe kɔnɔ dɛ gɛlɛya filanan o ye baarako gɛlɛya i m'a faamuya parce que ni i taara faransi i tɛ taa baara dilannen sɔrɔlen bannen sɔrɔ ɲɛ i b'a ɲini de gɛlɛya sabanan o ye papier ko ye donc faransi diyagoya la maa maa n'i taara immigration na depuis mɔgɔ ma bɔ yan n ko jɛlen fɔ ɲɔgɔn ye i bɛ nin gɛlɛya saba ye mais dɔ ta bɛ nɔgɔya ni dɔ ta ye dɔw kungo ka nɔgɔn ni dɔ ye dɔw bɛ taa siyɔrɔko yɛrɛ la a bɛ tile wagati damadɔ kɛ dɔrɔn a bɛ nɔgɔya a bolo dɔw fana bɛ taa papier ko la sababu dɔ bɛ na dɔrɔn système dɔ bɛ kɛ dɔrɔn a bɛ papier sɔrɔ dɔw fana yɛrɛ bɛ taa kalo kelen kɔfɛ dɔrɔn an bɛ baara ɲini a bɛ se ka baara sɔrɔ nɔgɔya la donc an bɛ don min na komi bi an kɔni ne bɛ mun fɔ denmisɛnninw ye yan nɔ u ka kalan u ka formation kɛ u ka kalan u ka métier dege k'u dege bolola baaraw la kosɛbɛ maa t'a fɔ mɔgɔ ma k'i tɛ taa tunga la mais au moins n'i bɛ taa tunga la don min na o b'a sɔrɔ i pɛrɛlen don i bɛ se fɛn dɔ la parce que ni kalannen don ni métier b'i bolo a ka nɔgɔn surtout bi faransi fɔlɔfɔlɔ an kun bɛ taa ka sɔrɔ hali n'an ma kalan a bɛ sira nɔgɔya mais bi bi in na n'i ma kalan hali i bɛ ménage kɛ machine mun na parce que u bɛ bouton ni fɛnw de yɛrɛ la i bɛ nin digi i bɛ nin kɛ tan bon donc gɛlɛya b'a bɛɛ la kalan an t'an denw nɛgɛ u ka kalan voilà u ka kalan u ka métier kalan donc n'u sera faransi a bɛ sira nɔgɔya tabarikala. Très bien. Alors, Adi Jara, an b'i fo k'i walimadɔ kuru b'i ni ka se sa la Adi i k'a dɔn n'a sɔrɔla ladilikan b'i bolo malidenw ma tunga fɛ t'a la i bɛ mun f'u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la faransi ta i bɛ mɔgɔ encourager wa ou bien i b'a fɔ mɔgɔ k'a bila. Bon ne yɛrɛ kɔni parce que hali émission daminɛ la sisan a ye kuma dɔ fɔ a ko baton dɔ binna sisan hadamaden sara dɛ mɔgɔ sara trop mɔgɔ sara jin kan kosɛbɛ an tɛ se ka chiffre da fɔ maliyɛn b'a la maliyɛn a ka ca maliyɛn b'a la subahanallahi maliyɛn b'a la a ka ca maliyɛn b'a la kosɛbɛ f'an yɛrɛ ka mɔgɔw a ka ca bi bi in na ne bɛ ladilikan mun di hadamaden ni ka gɛlɛn ka taa faga ten ne bolo mɔgɔ t'a fɔ mɔgɔ ma k'i kana taa tunga la u ye siraw gɛlɛya ka siraw gɛlɛya sisan maaw bɛ taa ni ji sira de ji sira in dun a 80% ye risque de maintenant an bɛna mun fɔ gouvernement ye projet baw b'an bolo pour ka immigration ka organiser autrement o ye mun ye centre de formation ka dilan depuis an denw bɛ former tubabuw mako bɛ main d'œuvre mun na u bɛ demande kɛ par rapport à ça u mako b'an na an mako b'u la mais olu fana mako b'an na mais il faut k'a ka structurer ne bɛ mun fɔ association baw ye an yɛrɛ damaw bɛ kɛlɛ mun na an k'o dabila an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma nin ye projet ba de ye nin yɛrɛ de tunga yɛrɛ projet yɛrɛ base yɛrɛ ye nin de a kan ka kɛ nin de fɛn fɛn filɛ kɛlɛ la ko ne yɛrɛ bolo Hadi Jara ko ne ko kɛlɛ ka dabila an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka immigration an ka organiser depuis an ka so n'an y'a organiser n'an tɛ tulonkɛ la n'an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka centre baw dayɛlɛ tubabu kelen ninnu bɛna an ka mɔgɔw nɔfɛ fo yan u bɛ taa n'u ye u bɛ papier sɔrɔ u bɛ baara sɔrɔ u bɛ contrat sɔrɔ gɛlɛya t'a la u ɲuman bɛ segin ka na so mais k'a fɔ de ko ji sira ne kɔni bɛ conseil mun di a risque barika ka bon. Oui, Adi, là tu as raison, ni spécialisé la fin de là, tu as vu n'i nɔfɛ u b'i jate wariba bɛ don i la même misali de ma i n'a fɔ balontannaw métier do i bɛ se balontan na tubabuw bɛ n'i nɔfɛ immédiatement i bɛ se don min papier b'i bolo i bɛ baara la i bɛ ka sara sɔrɔ normalement alors n'i bɛ se dɔnkilida la orchestre ɲuman b'i bolo u bɛ n'i nɔfɛ ka taa o n'a ɲɔgɔnnaw a bɛ komi ni maa min bɛ se maçonnya la maa min bɛ se soudeli la maa min bɛ se kalali la o k'a sɔrɔ i kalanna i b'o dɔn tubabu mɔgɔw bɛ se ma u bɛ n'i nɔfɛ ka taa ça c'est l'immigration irrégulière. Alors Adi k'a dɔn an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i taara faransi ani san a bɛ san caman bɔ Adi ni n ko n b'i ɲininka ɲininkali fila la sabula maa maa mana nin kɛnɛ kan an b'i ɲininka o la yanni jɛmukan ka ban i taa furadama faransi ka n'a bila bi la i ye fɛn jumɛn y'i ɲɛna walima fɛn jumɛn kɛra i la walima e yɛrɛ Adi ye fɛn dɔ kɛ i nimisara min na tunga na kelen e Adi taa furadama tunga na ka n'a bila bi la fɛn kelen jumɛn diyara i yɛrɛ ninkun ye hali sini i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ vraiment talen tunga na vraiment nin ɲɛna n bolo walima nin de ɲɛna walima i y'a ye ɲɛna a diyara i ye nin fɛn fila. Bon nin question kɔni
n'i ko ko mɔgɔ ye fɛn bɛ n'i y'a ye ɲɛ la n'a ma ji ye walima i m'a ye a kɛra e la walima a kɛra maa wɛrɛ la tunga fɛ nin ye tunga de ye vraiment i ma se ka ɲinɛ a kɔ. bon n'i y'a lajɛ fɛn dɔw kɛra a ɲɛna mais tunga ka gɛlɛn parce que i bɛ hadamaden ye k'a minɛna k'a siri ko papier t'a bolo a ma suɲɛni kɛ a ma binkani kɛ ka taa minɛ fo bara rɔ n delila k'o ye o ma diya n ye parce que n y'a ye n ma ɲinɛ o parce que n y'a ye sɛbɛ b'a la a ma suɲɛni kɛ a ma binkani kɛ mais u y'a minɛ k'a meloter ka bɔ n'a ye parce que papier t'a bolo. papier t'a bolo. Très bien. Voilà donc n y'o ye o ma bɛn i ma o ma diya i ye alors fɛn jumɛn bɛ yen n'i y'o ye vraiment k'o kɛra ko ɲuman ye ça t'a donné une leçon dans la vie o y'a jumɛn ye i taa fura de ma faransi kana bila bi la. bon ne kɔni ye fɛn min ye n'a ka di ne ye tubabu bara yɔrɔ dɔ bɛ yen o ye valeur dɔ hadamaden nin na o ye valeur dɔ hadamaden nin na n delila k'a ye centre commercial da la clochard fa t'a la ba t'a la a ye Malaisie a bɔra ka bin Malaisie centre da la secours nana nɔfɛ même pas 5 minutes n y'a ye k'a dɔn k'a fɔ u bɛ hadamaden ni valeur yɔrɔ dɔn fa t'a la ba t'a la maa si t'a la u nana nɔfɛ ka taa n'a ye k'a tɔpɔtɔ k'a ka vie sauver donc n y'o ye o diyara n ye parce que n ko nin somɔgɔ tɛ nin na mais o n'a ta bɛɛ u y'o occupé a la c'est important ça c'est un bon signe bon anw yɛrɛ ka baara kelen tɛ mais n ye mun ye ɲɛ la i ye ɲininka mun na ninnu fila ye impressionné kosɛbɛ. Adi Jara an b'i fo k'i waliman dɔn pratiquement i k'a dɔn jɛmukan an sera kuncɛyɔrɔ la ni folikan b'i bolo walima welekan b'i bolo i k'a dɔn nin y'o o waati ye. bon Daba Tunkara ne kɔni ne ka foli bɛ n bɛ maliden bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan tunkarankew n b'u bɛɛ lajɛlen fo parce que n'i ye tunga lajɛ an ka mɔgɔ bɛ yɔrɔ bɛɛ la i tɛ taa diɲɛ dugukolo si kan k'i tɛ maliyɛn sɔrɔ donc ne ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ne bɛ welekan mun fana da Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ko malidenw k'a lajɛ an ka ɲɔgɔn minɛ an ka kɛ kelen ye fɛn bɛɛ b'an bolo mais Mali mais jamana bɛ ka sɛgɛn parce que n'anw bɔra kɔfɛ n'an nana an bɛ mun ye an ɲɛ bɛ fɛn dɔ la an ɲɛ bɛ fɛn dɔ la alors que n'an ye ɲɔgɔn minɛ problème bɛ nɔgɔya anw fana jigi tɛ foyi ye n'an bɔra kɔfɛ minnu bɛ kɔnɔna la n'an nana jamana kɔnɔ a kɛra politique sira ye a kɛra association sira ye a kɛra fanga sira a kɛra fɛn fɛn il y a un moment mɔgɔw ka ɲɔgɔn minɛ ka Mali sauver quoi ne ka welewelekan o de ye an ka ɲɔgɔn minɛ an ka jamana in ni jamana sauvera ka bɔ dingɛ kɔnɔ bɛɛ b'i ka hɛrɛ sɔrɔ a la mais ni problème y'an sɔrɔ Ala k'an kisi k'an tanga bɛɛ an minnu bɛ kɔfɛ a bɛ daminɛ anw na fɔlɔ parce que n'an wulila an t'a dɔn an bɛ taa yɔrɔ min na an tɛna se ka n'an bilen dɛ ni Mali ka di de anw minɛ donc an b'a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ni ne bɛ ne bolo ka fɔ maliden. Abdou. Ayiwa an bɛ i fo i ka nali la an ka kɛnɛ kan i nako tan a tɛ goya na an na baro kɛ ka fɛn caman dɔn kokuraw ni kɔrɔlenw na minnu bɛ Faransi jamana kan kama Daba Tunkara hali bi waati tɔnin bɛɛ minɛ na sanga 5 bɔɲɔnko o b'an bolo hali bi n'o y'a sɔrɔ n'an bɛ an munumunu telefɔnitigiw fanfɛla fɛ walima n'an bɛ tɛmɛ ni fɔli duman ye dɔɔni. Ayiwa Abdou ne ɲɛna an ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ Adi Jara an b'a fo k'a waliman dɔn alors an b'ale bilasira ka sɔrɔ ka segin ka na sabula radio ni télévision an b'a da an balimaw tulo kan k'a fɔ min ye Africa télévision ani radio jɛkafɔ olu de fara ɲɔgɔn kan ka ni jɛmukan in labɛn i k'a dɔn foli ani tanuni ka ɲɛsin dɛmɛbaw ani lapasabaw ma Abdou i k'a dɔn an nana nɛgɛjuruko bila nin ko la bilen i k'a dɔn an bɛ sunkalo la i k'a dɔn tile min ka ɲɔngiri minɔgɔ ni dibimisɛnninw b'a ka tigɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ kelen Jibi midi sera de ko di midi ko 15h il est presque 18h alors i k'a dɔn Gibson contrôle an bɛ foli ani tɔni kɛ ka ɲɛsin an ka maa welelen ma min ye Adi Jara ye a lajɛ i ka duman d'an ma an ka Adi bilasira ka sɔrɔ ka na